O la n'an bɔla yen, a fana ɲɛ bɛ ja min na nin ye tugun, n'a sɛbɛnlen don bisimilayi kɔfɛ wahidun sita ani wahid ani hamza ani sita fila ani wahidun, ka sɔrɔ ka tɔlisamu dɔ kɛ a duguma i n'a fɔ an ɲɛ bɛ a la cogoya min na. O tuma mɔgɔ o mɔgɔ ni e mako bɛ jama na, mɔgɔ o mɔgɔ mako bɛ jama na, walima i bɛ fɛ ka muso dɔ furu mais e ka furuko tɛ se ka se ka ɲɛ sɔrɔ, donc o la i sen don k'i bolo don i ma furu sɔrɔ, et puis i mako bɛ jama la i ka baara kɔnɔna na, a kɛra karamɔgɔya o, a kɛra dɔnkilida ye o, a kɛra baara si o si ye, mɔgɔ min mako b'a la jama caman ka ale kanu, mɔgɔw ka da la, u ka bonyaw k'a ye a ka baara kɔnɔna na, i b'i jija ni adadu minnu sɛbɛnlen filɛ ani tɔlisamu ye, i bɛ bololanɛgɛ dɔ ɲini ka nin sɛbɛnni di bololanɛgɛtigi ma k'a k'a sɛbɛn bololanɛgɛ sanfɛ. N'o man di e yɛrɛ, i bɛ fiyɛ jɛman dɔ ɲini dɔrɔn, donc ka nin tɔlisamu ninnu ci fiyɛ jɛman sanfɛ ni k'a kurukuru k'a kɛ sɛbɛnni ye k'a siri i cɛla. Bilahi, fo jama caman k'i kanu, mɔgɔw ka da i la, fo mɔgɔw k'i sɔn. Tari m'a faamu. O la n'i ye nin kɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin kɛ, siga foyi t'a la i bɛ furu sɔrɔ, hali waati jan ko tɛ. O la o tɛmɛnen kɔfɛ, o la nin kabatimu min fana filɛ nin ye tɔlisamu ye, i n'a fɔ an ɲɛ bɛ a cili la cogoya min na tan. Donc o la i ɲɛ b'a sɛbɛnni na a cɛmancɛ la ko ismu kɛ ismu ummi kɛ maa alhaja. Donc o la i b'i tɔgɔ i b'o sɛbɛn sanfɛla, sanfɛ ta in na, cɛmancɛ ta in i ba tɔgɔ bɛ don yen. O la dugumata in i ka koɲɛ min b'i la, i n'a fɔ nafoloko, i ka nafoloko i b'o don yen. Mɔgɔ o mɔgɔ mana nin tɔlisamu in ci ni nafoloko ye, ka i ko n'a nasi ye, tile 9 tɛ dafa abada fo Ala ka garisɛgɛ suuru o tigilamɔgɔ kan. Ni mɔgɔw kamana gana garisɛgɛ ko de la, u bɛ nin fayida in ta ka baara kɛ n'a ye. Nka n bɛ nin di kanuɲɔgɔnw ma fi sabilila. O la n'i y'a nasi bɔ, i b'i ko n'a nasi ye tile 9, tisata ayam, i b'i ko n'a ye tile 9. O tile 9 in mana dafa, Ala subahana wa taala a bɛ garisɛgɛ bonda dayɛlɛ e ye ka nafolo suuru i kan, f'i yɛrɛ bɛ tila k'i ɲɛ ɲini garisɛgɛ fɛ. O tuma maa o maa mana nin baara in kɛ, Ala k'a nafa n'a barika ye. An bɛ jɔ nin yɔrɔ in.